Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Aujourd'hui, nous sommes mercredi 29 mars 2023, 7e jour du mois de Ramadan. Mesdames et messieurs, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash d'information dont voici les titres. Fraude, faux et usage de faux. 92 milliards de francs CFA du Fonds mondial croqué entre deux banques, 6 personnes arrêtées et mises sous mandat de dépôt. En réponse aux besoins des personnes déplacées internes, la MINUSMA entame une distribution d'eau potable pour 4000 déplacés installés à Ménaka. Mesdames et messieurs, heureuse de vous retrouver sur Mali Kunafoni TV. C'est l'heure de votre information. Comme je vous disais dans les titres, le général de diffusion Modi Salifou a effectué une visite au Mali. Si pour certains, il était question d'une volonté des Nigérians de coopérer vraiment avec les voisins maliens, la visite, quant à elle, portait en réalité sur la volonté des premiers d'avoir l'autorisation de poursuivre des groupes armés terroristes sur le territoire malien. En outre, le syndicat libre de la magistrature Silma n'a pas encore enterré la hache de guerre contre l'ordonnance numéro 2022-020/PT-RM du 29 décembre 2022 portant modification à la loi numéro 02-054 du 16 décembre 2022 modifiée portant statut de la magistrature. Lors d'une réunion du Conseil de sécurité sur la lutte contre le terrorisme à la demande du Mozambique qui assure la présidence tournante du Conseil de sécurité ce mois-ci, le secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies, Antonio Guterres, a exprimé mardi hier sa profonde préoccupation face aux progrès réalisés par les groupes terroristes au Sahel et ailleurs. L'annonce est faite par les responsables de la direction régionale de la Somagep SA. Selon eux, les travaux d'une nouvelle station de traitement d'eau sont actuellement en cours. Des mesures sont également appliquées pour réduire les coupures d'eau dans les quartiers en hauteur avant la fin des travaux. Plus de 500 foyers des quartiers en hauteur à Koulikoro sont directement touchés par la crise d'eau. Bien aussi figuré dans les titres, c'est au total un montant de 92 millions de francs CFA qui a été extrait du compte bancaire du Fonds mondial domicilié à la Banque Atlantique Mali pour être versé dans un compte bancaire Orabank. 6 personnes, dont 2 agents du Fonds mondial et 4 banquiers, sont mis sous mandat de dépôt. Parmi les banquiers, une caissière d'Orabank s'est retrouvée aboliée pour avoir reçu une somme de 250 000 francs CFA qui lui a remis gracieusement un monsieur du Fonds mondial.
La mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali, MINUSMA, a entamé une campagne de distribution gratuite d'eau potable dans la ville de Ménaka. Au chapitre sportif, dans le cadre des éliminatoires de la Coupe d'Afrique des Nations CAN, la Gambie a vaincu hier mardi 28 mars 2023 le Mali au stade Mohamed V du Maroc par 1-0. Une victoire des Scorpions qui met fin à la série des 3 victoires pour les Aigles. Comme le disait Nelson Mandela, je ne perds jamais, soit je gagne, soit j'apprends. Nous considérons ce match comme leçon pour les éditions à venir. Mesdames et messieurs, c'est ici que prend fin ce flash d'information. Merci à vous pour votre adorable attention. On se dit à la prochaine, Inch'Allah.